ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yere ta sita sita ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ btp de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ edm mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye edmsa ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ edmsa ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence edmsa mun ka surun aw la filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ mali kɔnɔ minnu bɛ mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila jani ale ka kibaruyaw kɛnɛ kan bi ye tarata ye min ye tubabukalo ye ale tile 15 ye bi ye juillet an bɛ ale la san 2025 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an ka baabu bɛna tali kɛ min na o ye sanjiko ye samiya sɔmiyɛ baaraw ale ni waleya minnu tun bɛ kɛ fɔlɔ kɔrɔlen fɔ ka na se bi ma wolomasiri tabaw ka wulikajɔ olu bɛ senna mali fan 14 kɔrɔ ni tilebi bani ni baba wulikajɔ min bɛ k'a to bamacɔrin jɔ walekɛbaw k'olu ɲini ka ta tugu u la fan bɛɛ lajɛlen fɛ o baaraba minnu bɛ senna an bɛna an da don o la kosɛbɛ bi an ka kunnafoni fanba ale bɛna tali kɛ o la keba kunungo armée ye ale ka donita mobili dɔ kun bɔra sa k'i kunda anefis kan bamacɔrin jɔ walekɛbaw kɔni taar'u jɔ olu ɲɛ o wolola min na min ye wolomasiri tabaw ye an n'an da don o fana babu la ka se ka o da maaw tulo kan hijita a lamɛn ka ɲɛ dɛ keba san wɛrɛ hiji ni desanbu kalo nata tile 31 y'a sɔrɔ i m'i tɔgɔ sɛbɛn i tɛ taa dɛ
ministre mbe dine ni bato kuna ale kibara di kunungo maison aji konnana ambalmake no ye Ibrahim Jawaray ale tumo keneka wa fana biso madena anga ma bismillah o Ibrahim Jawaray keba ale re bora maga ay minye maga ani femunu be sena anabna na masala sabula ko akanga na sabula bara munun kera atabna sira munun famna na donye fo anyena ola sa hiji talaw décembre kalo na tatle bisba ni kele o ka soro bela jile yi togo sebe non te fere wala fu te se ka soro ala bafla be ka wuli ka jodo karolu fe sekondi dongo hukumu konnana minye jaloye alemna na donye fo anyeno na farko lo nyene keba pati nunga farne uye nani ne kana Afrique du muso nani anifunga o bela an kalifira ha ani ani Maroc be nyaa soro jumado quart final la balontana usa no demsen fitinu elu de karabago soro de mama Mamadou Traoré ale taraka kuluga de karabago mimna na bo ko na mo fo ministre mbe jabarani jabaro te sra na bo kuna ale ye bataki ci cheki kawma sabula anga demsen mbugo tiginu munu nganga taye uluma sega kenen soro minye Ablaye Diop ye ay bataki min chamo kono kuma da utloka niye andonga e ne ani Keba Jallow ka se ka bela jelen fo ka bela jelen wale mando mamunu sugolo na Mali kono Mali koka Keba nere ko rimbe dugu kura to de me dongo do Mali du mitade Mali mitade nta do ni ngoni dugu sugu nere atogo re foli ka gele nere ma kosbe ko ondora soa demandra sire Honduras aha Keba yere chega bamako kinidu me ka mago nye ye ha ka yala sisa ifana boro law ka yala ka dimanche do zamet lo nyine yere boro la sawi soni sa maram bena yere to kata zamet lo dum so ni ando nga so ma dayna ha Keba ame befo ka be walo nyumando ladala angu muna tlema ke Bamako ya na ona na tlema na Keba ni banu ngono kashira nyodu wara mana kumbo anye mina ka anchu mauye ame sigi ame taso hakilla arajo Mali wati mina alama hinena henda Kulubali ani Moro Sumanona ulu tume jemukano sigi ko 8 DC nde dore Keba akumedamina 8h kata ban 10h baroni nyeneje niso jia ani kiwara duma ondili togodala kiwaru yaw o bela jele tume foni kene ne ka arajo Mali kelen pedro ne fana kunye arajo soye Mali jamana bayi ngona ya Keba o kene kelenga Zumana Yoro Traoré alaga hina fanana ale tume pumado fo komi nye segiso kuma sera ni ba fe ki fakoro nyebo srala ni ta fe ki bakoro nyeme srala ki ka segi kata so i kata seneke ni sene wati bana i ka segi kana Bamako Keba John meta biso on somine Bamako zame fu duni na ya on gele nga no ngomboli damne mobilula angele nga jie tabulo ke anyere sagoyi ka ansanga mauma kulu ke antabulo ye Keba John me segi bi kata bara ke so John me ta tlema bara John me ta samya bara ke John me somi John nye foro be chogodi dugu be chogodi anga togo daw ni bora Bamako ere kono Keba dugu kolo bela jele tono madale no bi sojo sodla ma wore mago nyero abela jele seneke yorobe ka dogoya ala samia akera madamado parai munumbe nulu tsega dugubaw soro fiew ulu tala do Keba ni nguye folo ye samia jiltuma surunya ka ba tumanga mobili kono chew wala ndi da segude Keba fo busen ngabi on nyere kera bayi on di nori da hoy ali tari tlanje
an se ko kabaforo bi kuma tɛ a sɔforo ma an filila an yɛrɛ ma pewu wa an bɛɛ nana an cogo Bamakɔ ya keba o nana ni mun ye o nana ni gɛlɛya ye o nana ni yɔrɔ tiɲɛni ye o nana ni ko tiɲɛni ye o nana ni fɛnw ye fɛn minnu bɛ yen no olu tɛ bɛn duguba kɔnɔ olu kɛli ye ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu kan ka o baara labali olu y'an to ye an ka yɔrɔ bɛ k'an sigiyɔrɔ ye o la ni samiya sera bɔn sen ka bɔn kun kan Bamakɔ b'a ɲɛda yɛrɛ yira diɲɛ bɛɛ la keba ni san nana n'a tigɛra n'i ye Bamakɔ bɔlɔ minɛ i ni sɛsu i ni misisu i ni bagansu i ni ɲamansu i ni wuluwuluji i n'o de bɛ ɲɔgɔn na fo ka taa i se i ka baarakɛyɔrɔ la keba bi kin kura ka dɔgɔ Bamakɔ ko jibɔ sira bɛ min na kin kura ka dɔgɔ Bamakɔ ko saniya sigilen don min kan kin kura ka dɔgɔ Bamakɔ ko mɔgɔ bɛ ɲaman cɛli kɛ yɔrɔ min na ko o bɛ o la wa kin kura ka dɔgɔ Bamakɔ jiwolu tɛ tuguli mɔgɔw ka so ɲumanw dugumana na min na keba a tɛ yen an bɛɛ sigilen don k'a lajɛ nka ɲina min bɛ ka fɔ keba samiya a tɛna maa to han n'an ma maaw ta mɛn n'an m'an yɛrɛ ta mɛn n'an m'an ka sigidaw lakana n'an m'a dɔn ko Bamakɔ tɛ bɛɛ sigiyɔrɔ ye n'an ma saniya waleyaw kɛ ji tɛ don ɲɛmaaw kan anw minnu togolen don ɲɔgɔn kan anw minnu sogolen don ɲɔgɔn kan an tɛ sɔn yɛrɛ ka tɛmɛ an tɛ sɔn sira ka bɔ an tɛ fɔ kungo ka sigi an tɛ fɔ ɲamanbɔrɛ ka sigi an ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ i sago la ji woyo in a na anw de bɛ ɲɔgɔn na a dingɛ kolon kɔnɔ taama anw de bɛ a la a siraba kolo a gitɔrɔn bɛɛ lajɛlen halakilen anw de don n'an m'an falen fɛn min bɛna ale ɲinan keba a sanjiko a tɛ dogo maa si la maa minnu bɛ sanjiko kunna keba u ko sanji k'a daminɛ nin juillet kalo in na ka taa se septembre kalo ma ko an k'an sigi ni ji ye Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye juillet kalo tile 10 ye ko sanji bɛna a daminɛ o la kosɛbɛ wa min ye kimɛli kunfɔlɔ minnu kɛra keba jɛkulu min yɛrɛ sigilen don nin ko in kunna Mali gouvernement fɛ u ko k'a daminɛ juillet kalo daminɛ ka na se bi ma keba maa 10 de fatura sanji ale kɔlɔlɔ fɛ n'o o ye ji woyo ye maa 770 bi olu kɛra sote u bolo ye u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen binnen don wa min ye nin baara in ye nin kimɛli kɛra juillet kalo tile 11 ka bɛn ni min ye comité interministériel min sigilen don sigidaw ale ni waati gɛlɛmaw kɔlɔlɔ kuma n'i ye ko in ta k'a jateminɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'i ka kin na bɛɛ ɲɛ b'i sigiyɔrɔ la bɛɛ ɲɛ b'i ka wuluwuluji la bɛɛ ɲɛ b'i ka dingɛji la bɛɛ sigilen don ko gouvernement de bɛna n'a dilan keba jiwoyo bɛ taa n'an bɛɛ ye gouvernement ale da y'a se de gouvernement tɛ don i ka so kɔnɔ k'i ka kɔlɔn datugu i ye gouvernement tɛ t'i ka wuluwulu a ji bɔ i ye gouvernement tɛna i ka fosse bɔ i ye aw minnu b'aw denmisɛnnin minnu b'aw sigi k'aw disi gosi WhatsApp Snapchat a kirikaraw aw minnu sigilen don wuluwulu dingɛ da la aw minnu sigilen don fosse dingɛw da la aw bɛ wuli k'aw jɔ de mɛrimɛri tɛ maa kisi nin ko in na fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko f'i k'i jɔ i jɔyɔrɔ de la keba Bamakɔ kɔnɔ yan jateminɛlikɛlaw ko min ye sanji in ye a tiɲɛni barika bonyana keba min ye maa 2 o fatura kayikaw fɛ yen Bamakɔ kɔnɔna na maa 3 o de fatura Keɲeba maa 3 o fatura min ye Baɲangara fana kɔnɔna na u y'a yira ko maa 2 wɛrɛ o fatura ye sɛbɛn y'a yira keba ko ɲina ko min ye sanpɛrɛn ye n'o ye kabamɛgɛru ye ko o de ka jugu kosɛbɛ ko maaw k'u kɔlɔsi o la a bɛna ni sobinw ye a bɛna ni fɛn caman ye yaasa i ka se ka kisi aw ko aw tɛ da ni telefɔni ta aw bolo a y'a bila mode avion na telefɔni yɔrɔ ne kɔni ka jɛnɛba segin olu ta o b'a la n k'o fana fa mode avion t'ale la o mode avion ale la mode avion t'ale la dɛ ou bien n k'a fa de cɛ chinois telefɔni hali y'a fa a bɛ kuma ko ye keba aw minnu ta Android aw yɛrɛ ka kuma ko tirinti n'a y'a tirinti a y'a bila mode avion na n'o tɛ a bɛ kabamɛgɛruw sama ka don a ka du kɔnɔ ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la denmisɛnw ni maakɔrɔw an k'u kɔlɔsi nin waati in na san ma fin a y'aw denw gɛrɛ aw yɛrɛ la musow a y'aw hakili to aw ka gwadaw la a y'aw hakili to aw ka sigidaw la
wuluwulu dinga minnu gerenen no aw ka jamana aw ka dugu kɔnɔna na fosse dinga minnu gerenen no a y'aw kɔlɔsi sabula ko ji bɛnalen wa ji fanga ka bon kosɛbɛ kibaru mana bɔ yen jɛkulu in ko yaasa ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan gouvernement kɔni y'a se kɛ gouvernement b'a ɲini bɛɛ fɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni mɔgɔ sigilen no ni dingɛ bɔ yen a y'a dingɛw kɔnɔnaw bɔ a y'aw ka ji tɛmɛsiraw bɔ maa minnu sigilen no yɔrɔ la yɔrɔ minnu ye ji tɛmɛsiraw ye a y'u wuli ka bɔ u kan ko wa olu ye fɛɛrɛ mun sigi ka fara o kan o ye k'a fɔ Mali région bɛɛ kɔnɔna bi keba u sera ka balo o bila yɔrɔ dɔw la min ye comité ka kibaruya kɔnɔna na a ko bi min ye baloko ye u ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan o hukumu kɔnɔna na o de ye k'a fɔ sa ko min ye tɔni 250 malo u y'o sɔrɔ k'o bila ye malo o y'o ye min ye ɲɔ ye keba tɔni 150 u y'o sɔrɔ sukaro tɔni 95 u y'o sɔrɔ min ye safinɛ karitɔn ye o tɔni 100 o b'u bolo min ye da dumunifɛnw ye olu fana bɛ yen sange sule 350 o fana sɔrɔlen don min ye safinɛ wɛrɛ ye ka taa se dalanw ma n'o ye dɛbɛnw ye k'u y'o fana 2000 sɔrɔ k'o di u ka communiqué kɔnɔna kɛba u ko kɛnɛyasow fana minɛn minnu kan ka bila ye ka banajugu kunbɛli kɛ kuma tɛ bana min na ji sira fɛ ko u y'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa maaw bɛ se ka kunbɛn cogo min na kɛba min ye maaw ye u bisimila ko ɲuman dɔgɔtɔrɔso ko o y'a sɔrɔ ni a ma k'anw ka dɔgɔtɔrɔso ni ɲɔgɔnna ye dɛ e b'a dɔn kun jumɛn na 13e arrondissement bɔra Yirimajɔ ka na n'a ye 700 na sanji san tuma na tuma 13e kɔnɔna bɛɛ bɛ kɛ ji ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛra ka kuma mɔgɔw fɛ petu u ma sɔn polisiw ninnu dɔrɔn de tun b'u ka yɔrɔ bɔ ɛlɛ n'u dɛsɛra bɛɛ la u fana yɛlɛmana sisan keba k'u ye fɛɛrɛ tigɛ dɔgɔtɔrɔsow fana kɔnɔna na ka furaw bila yen min bɛ se ka mɔgɔw kunbɛn nka o bɛɛ la n bɛ to mɔgɔw ko k'an k'an kɔlɔsi wa ko ɲinan ji a fanga bɛna bonya an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ keba juillet kalo min filɛ senna nin ani septembre kalo ko maaw k'u kɔlɔsi kosɛbɛ samiya ji la san mana fin kana jɔ yiri kɔrɔ kana jɔ kogo kɔrɔ kana t'i meru yɔrɔ la yɔrɔ ɲini yɔrɔ min n'o o dilannen no ka ɲɛ i ka sigi ye san mana fin parapluie min bolo ni nɛgɛ b'a la o ye k'o to yen san mana fin a y'aw ka telefɔniw bɛɛ lajɛlen fa tayi a k'aw yɛrɛ kisi sabula ko ɲinan ta a sanpɛrɛn de barika ka bon wa sanpɛrɛn de tiɲɛni kunfɔlɔw caman fana kɛ nka jamana ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen no sen kan minnu kan ka baara in kɛ u ko minɛnw b'u bolo wulikajɔ bɛ se ka kɛ u fɛ ka se ka mɔgɔw kisi yɔrɔ caman na n'i y'a ye k'a fɔ ko a danna mɔgɔ 10 ma nin waati in na keba olu sera ka wulikajɔ dɔw kɛ nka ji barika mana se yɔrɔ dɔ la n'i tɛ koba kɛ kamakɔnɔ ye a ka gɛlɛn i ka se ka i nɔ ka taa maa bɔ dɛ kobakɛ dun ye kelen de ye Bamakɔ ale ta keba boso kabalenw bɛ yen koyi daga tɛ sigi ten boso daga tɛ sigi ten dɛ Dirisa Memɛnta ninnu de bɛ ka mɔnɛ don an na olu bɛ jɛgɛ san na Bamakɔ yan sardine dun na yan a tɛ komi aw wa bon jaba t'a la dɛ ale kɔni nɔnɔmugu tɛ min ale fɛ ale ta misi de bɛ biri ka nɔnɔkɛnɛ sɔri k'a d'i ma i k'i min k'i fa tayi n'a y'i diya i bɛ se ka naare bɔ a la i bɛ se ka yawuru bɔ a la n tɛ keba ninnu n'olu bɛnna fila manani de b'olu bolo wa u yɛrɛ bɛ taa nɔnɔmugu san kɔrɔbɔrɔw de fana butigitigiw fɛ yen komu ne m'a fɔ ten dɛ n ko butigitigiw fɛ yen Bakari Mangane ni ale bɛ Mali météo kɔnɔna na keba a ko ɲinan ko sanji fanga bɛna bonya kosɛbɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fanw fɛ ko wa ko min ye jogo falen min n'an bannen don o ma dɛ ko f'an ka sɔn o de ma waati yɛlɛma kɔlɔlɔw o de filɛ nin ye keba n tɛ n jogo falen sanji n'ale y'i sɔrɔ i na ko caman faamu yɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na yan dingɛ kɔnɔ taama ka fisa ni gudɔrɔn ka taama ye a ye kɔlɔsi ta aw yɛrɛ ye a ka wuli k'aw jɔ a ka cɛsiri a ka se ka degun ninnu dɔw sama ka bɔ aw yɛrɛ dala yaasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min sɔgɔmada in na nin ye kado ye kado mondial do keba sanji ye maaw fa Texas kaba o yɔrɔ kɔni États-Unis ye nka ko cogo tɛ kelen dɛ ni fiɲɛ wulila
bɛɛ bolo b'i kunnamina de la sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin fɔ mɔgɔw k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko sanji kun b'an kan nka an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ ji nafama ye ala k'a bɛɛ lajɛlen kisi ala ka bɛɛ lajɛlen tanga ɲɛmɔgɔ bɛ wuli ka jɔ min na kuma minnu bɛ ka fɔ mɔgɔw ye an ka olu lamɛn an ka sɔn ni san finna an ka ja an ka whatsappiw kɔ an ka ja an ka fɛnw kɔ an k'olu to yen fɔlɔ yaasa an ka se ka maaya kɛ kiba an ye kuma denmisɛnninlakaw fɛ kosɛbɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la kuma tɛ nin waati in na ekɔli bilalen don papu ninnu taara bɔlɔntanyɔrɔ la n'u ye san finna a y'a fɔ ka segin maakɔrɔ yɛrɛ fanga tɛ se ka ji bɛɛ kunbɛn kuma tɛ funankɛni a y'a hakili to denmisɛnninw na a y'a hakili to denmisɛnninw na wa a y'a hakili to denmisɛnninw na nin ye sɔgɔmada in na kado ye ka di an bɛɛ ma kiba an bɛɛ de bɛ dugubaw kɔnɔ an bɛɛ de ka yɔrɔw tiɲɛnen don degun b'an bɛɛ de kan an k'a lajɛ an ka se k'an jogow falen cogo min na kado nin y'ale kɛnɛ bannen ye. Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ko ko armée ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin bamajuwale kɛbaw ma narakaw fɛ yen dugu yɔrɔ minnu b'u bolo kungokolo fandanbandaw kɔnɔna na k'u ɲini ka t'u bɔ baara la pewu min ye baro kɛlɛtigi ye sa n'o ye général de division Umar Baru Jara ye chef d'état-major ko k'a da bɛɛ tulo kan ko kayikaw fɛ yen bamajuwale jugawale kɛbaw kun talen n'u dogo kungokolo fandanbanda min kɔnɔ n'o tɔgɔ ye ko Galgal kilomɛtiri 25 ka taa Kayi ale kɔrɔnfɛ yan fan fɛ Awuru yan fan fɛ min ye nin kalo in tile 13 armée ye o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɔ baara la Pankuru ale de wulila sa min ye u ka degelikɛ kan dɔ tun bɛ yen kungokolo fandanbanda in kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen gosi ka taa bɔ k'a bin k'a bɛɛ kari pewu ni Wolomasiri tabaw ka pankuru ye o pankuru kelen ninnu olu bɛ munumunu salo la sa kungo dagaw min ye bamajuwale jugawale kɛbaw kɔnɔ ka t'u dogodogo wo kɔnɔ k'u ɲini k'u bɔ baara la kalo in tile 12 ka taa sa tile 13 ma bamajuwale jugawale kɛbaw bugo yɔrɔ caman an'u kun kɛlen don ka jan labɛn yɔrɔ caman na bamadugukaw fɛ yen kilomɛtiri 25 ka taa min ye Madigana ale ni Kankoro o bɛɛ lajɛlen bɛ Nara mara la armée a ye wulikajɔ kɛ yen min ye bamajuwale jugawale kɛbaw kɔni lakɔlɔsili min bɛ ka ɲɛsin u ma o y'a to Wolomasiri tabaw sera ka maa 3 fa u la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na min ye Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye a ko sa ko a bɛ foli ni tanuni ta ka di dugudenw bɛɛ lajɛlen ma ko a ko min ye bamajuwale jugawale kɛbaw ye u ɲinini u gosili ani k'u ka ko bɛɛ lajɛlen ban u kana se ka wulikajɔ kɛ ko baaraw bɛ senna bi jamana fantan ani 4 ale bɛɛ lajɛlen na min ye armée k'a ye bamajuwale kɛba 3 de fa wulikajɔ ninnu olu fana senfɛ halisa Wolomasiri tabaw ka ko humu kɔnɔna na Tɔnbɔkutu marabolo la min ye bamajuwale jugawale kɛbaw ye u ka taji dogoyɔrɔ dɔ tun bɛ kilomɛtiri 42 bɛɛ ale fanfɛla la armée a ye wulikajɔ kɛ ni pankuru ye k'o fana yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ yen pewu buguda minnu tun bɛ yen fana n'u kun kɛlen don ka t'u kolonso ye k'o kɛ u ka kɛlɛkɛcɛw tɛmɛyɔrɔ ye armée ye nin bɛɛ lajɛlen gosikaw fɛ yen ntɛnɛn tɛmɛnen sa a fɔ alamisa tɛmɛnen min ye bamajuwale jugawale kɛbaw ye u kun kɛlen don fana ka wulikajɔ dɔw fana boloda bɛna ka ni an sɔngo cɛ Wolomasiri tabaw ye pankuru ta k'o bɛɛ lajɛlen gosi fo ka taa se yɔrɔjan ma kiba n'an bɔra yen an bɛ taa Burɛmukaw fɛ yen Burɛmukaw y'a yira sa k'a fɔ ko Burɛmu ni Gawo kɔni cɛ bi k'a kɛlen don kataba 4 ye bamajuwale ni jugawale kɛbaw ko olu kɛlen don ka sira bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ pewu min ye dɔgɔkun in kɔnɔna na Burɛmu yɛrɛ bɔda la pewu maa minnu tun ye sira ta sa k'u bɛ taa dɔgɔjɔw la Tɔndibi ni ale bɛ Taboyi commune kɔnɔna na kilomɛtiri 45 ka bɔ Burɛmu kɔnɔna yɛrɛ la sa ninnu kɔni dɔgɔjɔla ninnu ani dɔw tun bɛ olu kun kan ka taa kɔɲɔ la kiba k'u y'u lajaba dɛ chauffeur yɛrɛ k'u y'u bugɔ ko fo k'u bila su bila yɔrɔ la min ye ɲininiw ye ni bamajuwale ninnu kɛbaw fɛ sa k'a kɛlen don degun ye dugudenw ma dugudenw yɛrɛ ko sa min ye armée ye a ka ɲɛ u ma ka patrouille kɛ n'u bɛ bɔ ka taa yɔrɔ minnu na n'u bɛ segin ka taa yɔrɔ minnu na u bɛ se ka lakana cogo min na min ye dugutaa mobiliw ni dɔgɔjɔ mobiliw olu bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na n'an bɔra yen
ministre so min be an ka jamana kɔnɔna lakana kunna ale secrétaire général no o ye Umar Sogoba ye juma tɛmɛnen ale ye sokura dɔ kurumbo karili baara kɛ sokura in sa ale kɔni bɛna na di maa min ma o ye inspection des services de la sécurité de la protection civile ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka baara bɛɛ lajɛlen de ye faamu kɛ keba baara in min filɛ nin ye a wari bɔra ECAP Sahel maaw fɛ sefa wari $180,000 o de donna la kɛ kun ye sa maa minnu kan ka baara kɛ soba in kɔnɔna na olu bɛ se ka baara kɛ lafiya ani damu kɔnɔna na cogo min na kibaruya ɲumanw k'olu ɲini ka se ka jamana ale lakana n'an bɔra ye keba maliyɛn minnu ni maa ŋaniya ɲumantigi minnu bɛ yen olu dɔw y'u bolo dukun ka di ko ye o de hukumu kɔnɔna na sa an bɛ taa wolomasiri tabakayɔrɔ la min ye donboloko ta nasira n'o ye dɔnw ye o baaraw olu kɛra armée ale ka chef d'état-major kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko maa min bɛ yen n'o o ye an ka maliden n'a sigilen no Congo Cheikh Jawara ale kɔni ka faso kanu ni a ka faso tanu ni o hukumu kɔnɔna na ale nana kana donbolo kɛ wolomasiri tabaw ye sefa wari $1,000,000 a y'o o de di kebaw ka video bɛ yen koyi kana maaw ka fɛnw bila kɛrɛfɛ dɛ u ka jabɔ kun ye u k'u yɛrɛ ye de min ye Cheikh ye sefa wari $1,000,000 a y'o de ta k'o di kɛnɛ ka ye sa ani maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ni maliden ye maliden gansan tɛ sabula maliyɛn minnu bɛ yen n'olu sigilen don Congo Brazzaville olu ka président d'honneur de ye Cheikh ye Jawara kɛ a y'a yira sa ko faso kanu min bɛ ale la ani jamana yɛrɛ ka ɲɛtaa kama wolomasiri tabaw bɛ ka baara minnu kɛ nin waati laban ninnu na n'o bɛ ka kɛ se sɔrɔli ye ale kɔni garisigɛ donna sefa wari $1,000,000 na ka n'o di armée ma a k'o kɛ k'a boloma dɛmɛ kɛnɛ ka ye maa minnu bɛ yen sa n'olu tun b'a nɔfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko a yɛrɛ ka kuma lasew la a ko faso foyi to o bɔ ka jamana dɛmɛ wa min ye ale ye ɲɛbila de kɛ nin ye koyi wa tɔw fana ka lajɛ sa u bɛ se k'ale ladege cogo min yaasa wolomasiri tabaw u bɔra ka baaraba min kɛ Kayi kɔnɔna na u bɛ ka baaraba min kɛ jamana fantan naani fɛ dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min na diɲɛ bɛ ni o nafa keba min ye Cheikh n'a ka mɔgɔw fana tɛmɛnen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen bɔra kalama sa k'a fɔ ko min ye katikaw ye olu kun ka jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen kun farala ɲɔgɔn kan n'o ye kati ye ka se ka donbolo kɛ armée ye o donbolo kelen o dira maa min ma sa o ye colonel major Didier Damele ale min yɛrɛ bɛ bɛɛ lajɛlen bisimila nin waati in na yaasa ka se ka donbolo ninnu di n'an bɔra an bɛ taa Kulukoro ekɔliden minnu tun bɛ kalan na sa école d'état-major la ni olu bɔra jamana caman na ka na olu ka baara kurumbo karili o kɛra juma tɛmɛnen min ye nin wolomasiri taba ninnu ye sa u ka kalanso ale bɛ Sadasi o tɔgɔla Surasi kalanso min bɛ Kulukorokaw fɛ yen n'an b'a wele bɛɛ lajɛlen b'a dugulen tɔgɔ min na keba o ye EMIA ye baara in kɛra EMIA ale Surasiw ka ɲɛnajɛ kɛnɛ kan ɲɛnajɛ kɛnɛ min kun do sa min ye donbolow ye ale ni jalaw olu dili kun do sa ninnu maa minnu filɛ ni olu bɔko 37nan ye école d'état-major ale kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko maa minnu ye nin kalan in kɛ maa 32 Surasi denmisɛnninw olu de y'o kɛ jamana 10 o de nana ɲɔgɔn sɔrɔ ko in ale kɔnɔna na min ye Mali ye ale ka maa 14 bɛ a la Niger ka maa 5 keba maaw ka video k'a la sa fɛn digu in ma i ka fɛn min k'a la olu ka maa 32 o b'a la o kɔfɛ sa min ye Mali ka maa 14 Niger ka maa 5 min ye Burkina Faso ye olu ka maa 4 Senegal ka maa 1 Mauritanie ka maa 2 Cameroun ka maa 2 min ye Maroc ye olu ka maa 1 Tchad kaw olu ka maa 1 République Centrafrique maa 1 Guinée Conakry kaw ka maa 1 ka taa fara sa Mali yɛrɛ jamanaba kan o la sa min ye armée a y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kalo caman kalanw olu kɔfɛ kalan minnu ye tali kɛ wolomasiri tabaw n'o olu ka cɛden minnu bɛ n'o ye état-major baarakɛlaw ye u bɛ fɛɛrɛ minnu sigi sen kan kɛlɛkɛcɛw olu bɛ se k'u jeniyɔrɔ fi cogo min na u bɛ baara minnu fana kɛ sa ka se ka min ye baara kofɔlen minnu bɛ yen k'olu sigi sen kan min ye kɛlɛ yɛrɛ a dɔnniya ka k'i la ka kɛ cɛ ye cɛ min bɛ se ka cɛ tɔw mara
min ye armée yɛrɛ ka kunafan ye minnu ye baara minnu bɛ ka se k'olu sigi sen kan o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa ngilɛ kalan o fana yera a ko la ka taa fara subahana mansinw olu bɛɛ lajɛlen matarafali kan maa minnu filɛ nin n'o ye maa 32 in ye ni Mali ka maa 14 bɛ a la a yirala sa k'a fɔ ko min ye kɛlɛkɛcɛ baara minnu kɛlen filɛ u kunna nin ye a b'a to u ka se ka kɛ kɛlɛ ɲɛnabɔbaaw ye kɛlɛ ɲɛnabɔbaa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ se ka cɛ dɔw fara ɲɔgɔn kan fɛɛrɛ ni dabali kɛrɛnkɛrɛnnenw na sa k'olu sigi yaasa wolomasiri tabaw olu ka koba minnu bɛ sina na kɛ u ka se ka ɲɛnabɔli kɛ u ka gun kan maa minnu filɛ nin n'u tilalen filɛ nin ye ninnu bɛ se ka baara kɛ bi maa min ka nɔti ɲɛna ni bɛɛ ta ye o ye Senegalikaw ka Latiri Sɛni ye ale ye kamɔni kɛra 14 buruburu 79 ye 20 o sanfɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali ɲɛmaaw ani sɔrɔdasi ɲɛmaa minnu ye nin baara in kɛ ko k'u bɛɛ lajɛlen fo a y'a yira sa k'a fɔ ko kabini olu kɔni nana Mali kɔnɔ olu yɛrɛ m'a dɔn k'u bɔr'u faso la koyi sabula kalan mun bɛ kɛ kalan kelenw de don min ye Latiri ye a ko a bɛ Mali ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo min ye a tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen minnu bɔra Côte d'Ivoire ka na minnu bɔra Mauritanie Cameroun Sénégal Burkina Faso Niger Maroc Tchad k'olu bɛɛ lajɛlen kɛra maaba kelen de nin waati in na wa min ye fasow ye u bɛ segin ka taa olu lakana ni baaraw kɛ ka jɔyɔrɔw ɲini u bɛ se k'olu sɔrɔ cogo min na Colonel Ismaël Diakité ale min ye kan ɲɛmaa ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalanden minnu filɛ nin ye ninnu kɔni labɛnnen don bi ka wolomasiri tabaw ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ Keba Sangare a ye foli ta ninnu kɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasi ɲɛmaaw ma kalanden minnu filɛ nin ye a y'a ɲini u fɛ u k'u sen da u tɔɲɔgɔnw senda nɔ na baara mun filɛ ani jala mun dir'u ma nin ye o kɔrɔ ɲɛmaaya kura de dir'u ma wulikajɔ ni cɛsiri u kan ka dɔ de fara u kan yaasa baara kɛcogo o bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na o la sa a y'a ɲini u fɛ u bɛ segin ka t'u ka jamanaw la u ye min kalan kɛ yan u ka taa lawaleya yaasa min ye baara minnu bɛ yen ani kalan ni dɔnniya min b'u la a ka se ka u faso mara min nafa min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na fana a y'o kelen de fɔ Mali fana taw ye halisa dɔ ka fara cɛsiri kan olu b'a dɔn k'a fɔ bi baara min bɛ senna Mali yɛrɛ kɔnɔ wa min ye wolomasiri tabaw ye mago bɛ min b'u la bi o ye cɛdenw ye cɛden ɲɛnamaw minnu bɛ se ka baara kɛ i n'a fɔ tɔw bɛ kɛnɛ kan cogo min na baara in bɛɛ lajɛlen a kɛra Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro gouverneur n'o ye colonel Lamine Kapori Sanogo ye ale yɛrɛ jala dɔw di ani attestation maa mafalen minnu fana tun bɛ kɛnɛ kan olu fana tun bɛ yen ka tila ka défilé kɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen cɛdenw k'u yira maaw la Keba Danamasagu maaw u ko sa k'olu ni Bamanciwale kɛbaa dɔw karila ɲɔgɔn na juma tɛmɛnen a kɛra su furula ye Danamasagu yɛrɛ ye video min k'a ko hukumu kɔnɔna na sa u sera ka moto 5 minɛ wulikajɔ in kɔni u y'a yira sa k'a fɔ ko wolomasiri Bamanciwale kɛbaa minnu kun nana bi u kan u y'a dɔn k'a fɔ ko u ni maa tun bɛ ɲɔgɔn na Dana y'a yira sa k'a fɔ ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛlen don dugudenw olu ka lakana kama basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra yan an bɛ taa Kayikaw fɛ yen denmisɛnninw ka kalan min sigilen don sen kan minisiri min farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw kunna ale y'a yira sa k'a fɔ sa ko Kayika ko k'o kurumo karili baaraw kɛ wala in ye fasoden ɲumanya kalan kɛli ye denmisɛnnin 200 o de taara Kayikaw fɛ yen Ɲoro ani Kita yaasa ka se ka kalan in k'ale kɛ o la sa baara kurumo karili kɔnɔna na sa min ye général ye a y'a ɲini denmisɛnninw fɛ u ka kalan in u kana cololi don a la sabula faso a mago bɛ a den bɛɛ lajɛlen na ministre Ismaël Wage n'o ye général de corps d'armée bɛɛ ni kelenya ministre ale fana ye ɲɛfɔli kɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na ni latilenni kan ka kɛ ka se ka u bila u ka hakɛw kɔnɔna na olu maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ Mali kɔnɔ sa o baara kimɛli kunfɔlɔw a y'olu bɔ k'olu yira a y'a yira sa k'a fɔ ko baara in bɛna n'a to maa minnu bɛ yen bi ni olu kɔni kan ka bila hakɛ min kɔnɔna ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka laɲini ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don ko kunna sa n'o o ye gestion de réparation en faveur des victimes de la crise au Mali ye ko o baaraw a ɲɛbun fɔlɔw o de bɔlen filɛ nin ye Ismaël Wage ko sa ko fɛɛrɛ ni dabali bɛna tigɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'u de ye degun sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila u ka hakɛw olu kɔnɔna na cogo min na Masinakaw fɛ yen yaasa ka se ka na ni basigi ni lafiya ye denmisɛnnin 3 olu tun minɛna Masina dugu kɔnɔna na min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ye a sɔrɔla o senfɛ sabula min ye denmisɛnnin 3 ninnu ye ni polisilakaw y'u minɛ a yirala sa k'u ye bataki dɔ de bɔ ka polisilakaw k'olu jalaki yaasa ka se ka ko kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na u ye ɲɔgɔn ye kɛ dimanche tɛmɛnen nin kalo in tile 13 préfet ale ka yamaruya kɔnɔna na min ye sifinw ka denmisɛnninw sifinw ka tɔnjɛkulu ye olu bɛɛ lajɛlen nana marabolo yɛrɛ kɔnɔna na maa minnu bɛ ani lakanabaw
dugudenw ani tɔnkuntigiw bɛɛ lajɛlen nana ni kunnafonidilaw yaasa sa ka hakili jagabɔ kɛ nin ko in jisuma bɛ se ka bɔ a kan cogo min na yani maa ninnu ka bila kiiri tigilamaw olu ka bolo kan minisiri min bɛ sɛnɛko kunna n'o ye Daniel Simon Clément ye ale tun bɛ taamana Sankaw ka fɛ yen Sankaw fɛ yen sa a yira k'a fɔ ko min ye minisiri ye sɛnɛ taabolo ni sɛnɛ baara minnu bɛ yen ani olu ye ɲɔgɔn ye sɛnɛkɛlaw ka hakililajigi kɛ a bɛ se tuma min na kɛba o y'a sɔrɔ nɔgɔ caman o sera olu ma ye ka ban han minisiri a kun taara min ye diɲɛ seleke naani maaw tɔgɔla don o ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna n'o kɛra kɛnparanakaw fɛ yen Soir de Bamako maaw olu ye jira nin ko in sɛnɛ kan école karamɔgɔw ka lafasajɛkulu tɔ min bɛ yen n'o ye Sinesufi ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko a ka baara bila k'a dɔgɔkun filanan daminɛna koyi kalo in tile 14 ka taa bila sibiri nata tile 19 na ka kɛ ni u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabatibaliya ye sɛbɛn min bɛ yen sa u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko n'o ye Sinesufi ye ale kɔni ye laɲini caman de kɛ grève in kun fɔlɔ u y'a yira sa ko n'o kun daminɛna juillet kalo tile 12 k'a kɛra sababa ye yɔrɔ caman na ko maaw kɔni ko u y'u kumakan ale lamɛn n'an bɔra yen an bɛ taa Kayikaw fɛ yen tuguni denmisɛnninw minnu bɛ Lafiyabugu olu kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ sa yaasa ka se k'u ka kin k'ale saniya kin saniya in hukumu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ dingɛ minnu bɛ yen u bɛ ka olu bɔ bi min ye baara minnu bɛ se ka sigi sen kan Kayi yɛrɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen na u ka kin na yaasa samiya a kana kɛ degun ye fosse dingɛw k'olu bɔli baaraw kɛ waleya in kɔni k'a bɛ na ni saniya ye wa min ye denmisɛnnin tɔw ye k'u bɛ se ka olu ladege sisan an bɛ taa Bafulabekaw fɛ yen Bafulabekaw fɛ yen sa kabini nin kalo juin kalo tile 14 baara dɔ kun sigira sen kan muso du ni denmisɛnnin fɛ yaasa ka se ka dugu u ka kafo kɔnɔna ka se ka baaraw kɛ ni ɲɔgɔlɔn ye ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ mɔgɔw ɲɛna cogo min na sigidalamaw bɛ se ka faamuyali kɛ musow olu ka degun min bɛ sɔrɔ min ye kalankow ye npogotigininw ka furu joonaw nin bɛɛ lajɛlen kɛra ɲɔgɔlɔn min senfɛ sa Fili Jalo ale ye min sɔrɔ la an ka jɛ k'o filɛ. Théâtre forum ye ɲɔgɔlɔnbɔ ye o min ye hakilina ye min sigira sen ka service local de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille fɛ Bafulabe a n'a ka direction régionale Kayi a baaraw kun cɛra kari don min bɛna juillet kalo tile 13 ma san 2025 Karim Keita ye cakɛda ɲɛma ye Bafulabe ale b'a ɲɛfɔ ɲɛna kun min na théâtre forum baaraw sigira sen kan. Théâtre forum ma na wuli dɔwɛrɛ kama a la wulila ka mɔgɔw la faamuya ka mɔgɔw la di kewale kɔrɔkɔrɔba dɔw bɛ kala sigida la hali bi a mɛnna théâtre ni kɔnɔla la o de bɛ yirala mɔgɔw la a bɛ kɔlɔlɔ min lase la musow ka kɛnɛya ma n'o ye nɛgɛkɔrɔsigi ye musomaninw ka nɛgɛkɔrɔsigi ani denmisɛnnin furu joona o ko wɛrɛw b'a kɔnɔla la n'o ye ka musomanin bali ka ekɔli kɛ ou bien dutigi karo gɛlɛn dutigi min bolo n'ale tɛ du kɔnɔla la ale tɛ mɔgɔ wɛrɛ jate la fɛn caman b'a kɔnɔla la ma bakuruba la i bɛ ninnu de ye la. senfɛ seere dɔw y'a sɛmɛntiya an ye kun min na olu b'u denmisɛnninw bɔ kalan na ani k'u don furu joona la nka u ma bali maa dɔw y'a sɛmɛntiya an ye théâtre forum nafa. Bala Sisoko tantigi dugutigi bon théâtre min bɛ ka bɔ a la sisan n ye faamuyali kɛ ne ye min faamuya la a nafa a ka bon kojugu denmisɛnnin ka bɔ école la ka furu ka sɔrɔ a ma se niveau la kɔlɔlɔ b'a la bon nɛgɛkɔrɔsigi o fana an y'o ye sisan o kɔlɔlɔ a man ɲi. En tant que lulu pam nsa mɛ ko dɔgɔ kɔnɔ la wa o de bɛ bila ni futu joona na donc n'an bɛ futu joona baliya kɛlɛ la ala ka dɔn do kɛlɛ baali wa ɲani di mo garfa tude ni kenu mi tuno je donc o de bɛ futu joona se ka to alu ka fɔ musoman de o dulu ɲɛ école ko kana tu du de resi ban futu o ma de mo la duna tu te ko kana de don de ko mais ngarantale mbɛ da futu la wo mu fɛle ou bien mbe ndagarandale ndamanga ka sigi maninga ku maninga hele wulu maram sise maram dambele demsenu na furu jona abena kololo demsenu parce que ni sigira celar jona abise kana kololo yin nega koro sigi ni sigira nega koro abise ka ke sababu ini be tar abise ka ke sababu ya kololo fana na sim kata bange ta silafe to Musa Keta du wala conseiller et puis du ko do ko le wi di wala ko école la ko xela ci amanga
alanga di musuman to école la ke rakara e di nga musu kilin kara ya ga dugu kilin ne kara ni ga ke ba kilin kara ya ga mo kilin ne kara Karim Keita ko gɛlɛya dɔw sɔrɔla ba 2025 théâtre forum na nga ko san nataw la laɲini b'u la ka ba fila bɛ cercle dugu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲinan ta in gɛlɛya dɔw sɔrɔla la parce que a ma damina joona a daminɛna o y'a sɔrɔ sanji y'a commencé an b'a fɛ ka dugu in bɛɛ de kɛ an ka ɲɛmɔgɔsoba min bɛ Kayi u ka yamaruya kɔnɔ ani an jɛmajɛkulu in n'o ye UNICEF ye an b'o u fo yan olu de bɛ musaka di an ma an bɛ sin ka nin baara in kɛ an b'o foli bila UNICEF ye kosɛbɛ. Jani point ML sanfɛ Fi Jalo kabini Bafula be farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan Mali musolakaw kunungo olu gosira Afrique du Sud fɛ a kɛra 4 ani fu ye o kun ye u ka ndolati minnu bɛ kɛ poule kɔnɔna na o kuncɛli ye nka o bɛɛ la sa min ye an ka musolakaw kɔni ye a yirala sa k'a fɔ k'u bɛna to tulon na ni Ala sɔnna a ma quart de finale la sa u ni Marɔkaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ juma nata in ni seba min sɔrɔla sa o nata min ye demi-finale ale kɛnɛ kan tournoi UEFA yaasa ka se ka o labɛn min ye Dɛma Mamadu Traoré na ale tun ye joliba dege karamɔgɔ kɔrɔkɔlen ye ale taara sa ka bila denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu si ma san 17 sɔrɔ ka k'olu ka dege karamɔgɔ ye a yirala sa k'a fɔ ko ɲinan sa min ye UEFA tɔgɔla tournoi ye n'o ye balontan ye denmisɛnnin minnu si ma san 17 sɔrɔ kan ka kɛ an yɛrɛ fɛ yan ka daminɛ octobre kalo tile 18 ka taa bila novembre kalo ale tile fɔlɔ la Bamako ale kɔnɔna na yan Coupe du Monde ni basket ko ta na sira fɛ an ka mɔgɔtigiw minnu si ma san 19 sɔrɔ olu ma se ka taa baara yɛrɛ kun kan ka daminɛ o fɛ nka min ye FIBA ye a yira sa k'a fɔ ko Mali kɔni ye visa ko gɛlɛya de sɔrɔ o la san tɛnɛndon ministre min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o o ye Ablaye Diop ye ale ye tubabukan na u b'a fɔ ma ko note verbal a y'o ci cɛkikaw ma ka ɲɛsin u ka jamana ministre ma ko sabula a ye fɛn ye fɛn min n'o ma bɛn a ma a ma diya ye sabula o banna ka visa di an ka jamanadenw ma olu ka se ka taa cɛkikaw fɛ yen ka taa to ni farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ npogotiginin minnu si ma san 19 sɔrɔ olu bɛ se ka taa cogo min na diɲɛ seleke naani kɛnɛ kan wa min ye Mali fédération de basket ye fana o y'a yira sa k'a fɔ dusumakasa bɛ ale la kosɛbɛ ɲɛnajɛ min tun kan ka kɛ juillet kalo tile 12 ka taa bila tile 20 na Mali ale de ye farafinna walan bɛ ale de bolo nin waati in na waleya min kɛlen filɛ nin ye Mali y'a yira sa k'a fɔ ko a ma diya ye a ma bɛn a ma cogoya si la o la an ka ministre min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna k'u ye Mali kumaniya tagali la tagali min n'a kun kan ka taa farafinna bɛɛ jɔyɔrɔ fa diɲɛ seleke naani farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan muso olu tɔgɔ la Ablaye Diop ko sa k'a b'a ɲini maa min fɛ sa n'o o ye cɛkikaw ye u ka se ka fɛn fɔ a ye a bɛ min faamuya yaasa min ye nin ko in ye a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se ka kɛ jamana fila in ale ni ɲɔgɔn cɛ ministre min bɛ bato ani diinɛko kunna an ka jamana kɔnɔ kunungo sɔgɔma maison ni aji la ale ye ɲɛbila baara kɛ ɲɛbila baara min n'o o ye kurumbo karili fana ye ka ɲɛsin hiji taga san 2026 awɔ san 2026 hiji ta ni maa min b'a fɛ ka taa la sa ko décembre kalo nata ni o ye décembre kalo nata tile 31 san 2025 o k'a sɔrɔ labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra jɛrɛ in kɛnɛ kan min ye Ibrahim Jawara ye ale tun bɛ yen yani an ka yɛrɛ bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ ka o ja filɛ fɔlɔ an bɛ taa maison ni aji la Mamadu Kone ale tun bɛ yen min ye Abdul Fatah Sise ne ale ye maison ni aji directeur ba ale fana tun bɛ yen an ka jɛ ka o jaw lajɛ Ibrahim Jawara ka laseli don. An balimaw ni an ye 2026 hiji lancement kɛnɛ kan awɔ e min ye kuma in mɛn e ma fili ne mun y'a fɔ ne ma fili 2026 o hiji o lancement ba an b'o de kɛnɛ kan bi alhamdulillah lundi doyaba in na n'o bɛnna le 14 juillet 2025 diinɛ bato ani laada minisiri Dr Mahamadu Kone ale wulila bi sɔgɔmada in na k'i kunda ka taa maison de aji la cogoya min na san 2026 2026 ka t'o hiji ka t'o lancement ba kɛ an balimaw. An ka président tɔgɔra ani premier ministre tɔgɔra an bɛ 2026 hiji o daminɛ la 2025 kɔnɔna na ni ye dabalibako ye parce que an ma deli na k'a fɔ san min ma se fɔlɔ ka o hiji préparer dayɛlɛ san kɔrɔ kɔnɔna na a bɛ ten de waati
ni e ni mɔgɔ min bɛ baara kɛra ɲɔgɔn fɛ e le mako b'o o la kosɛbɛ e le kan ka taa o ka yɔrɔ la o mana sariya min sigi e bɛ e yɛrɛ koro ka bɛn o le ma. An balimaw nin kɛnɛ in kan sa anw kunnafonidilaw anw yɛrɛ tun bɛ ka caya ka tɛmɛ invitew kan ka d'a kan kunnafoni min b'a la ka di information b'a la ka di bi maliyɛnw ma a nafa de ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ cogoya min na ka maliyɛnw na sɔmi bɛɛ ka wuli n'i y'a laɲini k'a fɔ k'i bɛ fɛ ka taa hiji la ɲina 2026 ayiwa n'i y'i lasɔminen dɛ kabi sisan i ka wuli an balimaw n'i bɛ taa agence privée min na i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn n'i bɛ taa gouvernement fana la i ka wuli ka taa maison de haji la tɔgɔ sɛbɛn baaraw olu ka daminɛ hiji tɔgɔ sɛbɛn ani kɔntara minnu bɛ taa se Saudiya jamana kan n'o ye soko ye dumuniko ka taa se transport ma nin bɛɛ délai ye 31 décembre 2025. Mbɛlɛma haji o ye état de état bɛ aw kelen kelen yira Saudiya la dɔrɔn k'a fɔ dɔrɔn ni agence karisa agence Konate agence Sano agence Kenta agence Mukone ninnu ye ne ka agence ye mun ni bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais a baara tɔw ka taa avion ɲini k'a fɔ ani avion tigi ka bɛn avion tali la a bɛ taa ne ka mɔgɔ ye maa joli a bɛ segin n'o ye joli état t'o kɛ bɛnkaji t'o kɛ e privé e le b'o kɛ ne ka avion tigi ye o bɛ taa don min na o bɛ segin don min na e le b'o kɛ ne ka mɔgɔ ye donc ani a baara misɛnnin tɔ e le b'o kɛ. An balimaw 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn n'o y'a sɔrɔ agence min ma taa Saudiya jamana kan ka taa ni kɔntara ninnu si ye baara bɛ na gɛlɛya dɛ minisiri ye kuma in fɔ k'a gɛlɛya. Waati tɛmɛnenw na tuma bɛɛ ni n tun b'a fɔ n ko n ka danaya bɛ ménage directeur kan dɔw kun ɲɛna ko faiblesse don ko yɛrɛmajigi don komi ko wɛrɛ don aw ne o a bɛ y'a faamu mais an kɔni bɛ min lɔ ala ɲɛfɛ jamana président ye an bila baara min na k'a fɔ an ka kɛ gɛnya la k'a fɔ an ka dibidi bɔ a la ko an ka taa n'a ye tilenya la ayiwa fili bɛ se ka an sɔrɔ cogo dɔ la an t'a kalama mais n ye ala kɛ seere ka aw kɛ seere k'a fɔ o de bɛ ne ni Abdul Fatah cɛ eji baara la n y'o fana ɲini a fɛ eji baara la ani aw fana kɛ o kɛ fana eji baara la. An balimaw i mana kabakoya k'a fɔ ko bi lundi le 14 juillet 2025 ko minisiri ye 2026 hiji lancé a k'a dɔn k'a fɔ Saudiya jamana de kabini an bɛ Saudiya la kabini an bɛ Mina don min na an bɛna bɔ Mina yɛrɛ n'o bɛnna dimanche ma le 8 juin 2025 o y'a sɔrɔ an bɛ ka bɔ Mina ka na Maka 2025 hiji la Saudiya ye cérémonie ba labɛn ka jamana bɛɛ wele ka taa 2026 ka taa hiji lancement ba kɛ k'an to Mina an balimaw. O la sa nin kɛnɛ in ka sa agence privée alhamdulillah rabbil alamin u y'a yira na k'a fɔ kuma in u y'a mɛn u bɛ n'a ta ka lasiw ka mɔgɔw ma u ye maliyɛnw fana wele aw ka bɔ ka taa tɔgɔw sɛbɛn joona cogoya min na hijiko in a ka se ka nɔgɔya. Alhamdulillah rabbil musaka ye salon ta kelen de gouvernement ka prix o b'a nɔ na privé fana ka prix o fana b'a nɔ na fɛn ma fara kan fɛn ma bɔ a la ala ni an ka ministre an ka maison haji directeur belebele a ka wuli ka jɔ fɛ o kosɔn n y'o de fɔ hali makan segera o kuma ne kan an ka directeur alhamdulillah an bɛ waso n'a ye an bɛ waso n'an ka directeur ye baara a y'an ɲ'an bolo wa a y'an dɛmɛ baara in kɔnɔna na n'anw sera makan jamana na i b'a ye a selangolo ale de bɛ taa hijidenw nɔfɛ. o k'a dɔn yɛlɛma in tɛ anw agence ka ko ye yɛlɛma in tɛ maison haji ka ko ye yɛlɛma in tɛ mali ka ko ye yɛlɛma in arabi saoudite ka sariya de ye talen ye silamɛ jamana bɛɛ kan aw hijiden bɛ bɔ jamana o jamana kan ka taa hiji la donc o la a ɲininen don an yɛrɛ fɛ an maliyɛnw mali kɔnɔ n'a kɔ kan yɛlɛ min fɔra ne le 31 décembre 2025 an k'an jija an ka tɔgɔ sɛbɛn kɛ ka bɛn o kɔnɔna ma. Ni dayɛlɛlen n'i y'a laɲini k'a fɔ i bɛ nin tɔgɔ sɛbɛn wuli ka na maison de haji la ka na ɲɛɲini ka bisa inshallahu an b'aw fo ni ka waliman dɔn an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a tɔ bɛ nɔgɔya aw balimakɛ filɛ koyi Ibrahim Jawara ka bɔ alikaba kɛrɛfɛ maison de haji la Bamakɔ na inshallah assalamu alaikum. Ayiwa sɔgɔmada in na min ye Ibrahim Jawara ye a b'an yɛrɛ ka kumaso kɔnɔ yan Jawara i ni sɔgɔma i yɛrɛ don o baasi tɛ Makankaw alhamdulillah Mina ni Majinakaw ni Muzdalifakaw a kɛra sɛgɛn ye dɔɔni tiɲɛna vraiment baara ɲɛna alhamdulillah merci baara ɲɛna yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la surtout an kun b'a sɔrɔ cogo min na décalage horaire tun bɛ bɛn yan heure minnu ma baara sera ka kɛ ka ɲɛ hiji kun cɛra mais hiji wɛrɛ lancera mɔgɔ caman bɛ ka ɲininkali kɛ kuma yɛlɛma jumɛn de donna a ko la.
Kasim Saudia jamana d'abord an b'i fo k'i waleɲuman dɔn maa minnu b'i lajɛ jani sanfɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kɔfɛ an da bɛna se o ma nka i ye ɲininkali min kɛ n b'o jaabi Kasim Saudia jamana kɛn bɛ ka décision de ta k'a fɔ ko ka hiji yɛlɛma pewu k'a bɔ cogoya kɔrɔlen na fɔlɔ hiji tun bɛ daminɛ ni sunkalo tɛmɛna an bɛ wuli ka sɔrɔ ka hiji tɔgɔ sɛbɛnw kɛ Saudia ko non o de ka bɔ a la ka d'a ka gɛlɛyaba de bɛ o kɔnɔna la parce que diɲɛ bɛ ka yɛlɛma sécurité kow bɛ yen nɔ ayiwa jatigɛwale kow bɛ yen nɔ fɛn caman de bɛ yen donc hiji baara bɛɛ kɛ k'a ban pewu 6 mois ka sɔrɔ hiji waati ma se bon u y'o décision mun ta salon Mali ye gɛlɛyaba de sɔrɔ a la i b'a dɔn Kasim salon hiji mɔgɔw tɛ min kalama maliyɛnw kun tɛna hiji salon oui maliyɛnw kun tɛna hiji maliyɛn fanba ka d'a kan Saudiya ye décision ta k'a fɔ ko le 14 février 2025 n'o y'a sɔrɔ agence min ka contrat ma signé Saudiya jamana kan contrat ye jumɛn i ka hôtel ko i ka dumuni ko bisi min b'aw ta ka transport kɛ Mina an bɛ da matelas min kan Mina place a bɛ san de oui a bɛ san de Mina place non Mina place a matelas bɛ san kelen kelen de a bɛ n'a prix don Arafa Muzdalifa ko ka nin bɛɛ contrat signé avant le 14 février 2025. Bon décision bini a gɛlɛyara kosɛbɛ ka d'a ka agence tun ma labɛn o baara in kama mais gouvernement kɔni alhamdulilayi parce que Mali hijiden an ka quota ye 13 ni 300 ni 27 mais gouvernement ye 2000 ye a tɔ 11 o bɛ tila agence ni ɲɔgɔn cɛ donc min tun bɛ taa hiji la salon hiji tɛmɛnen peut-être 2000 dɔrɔn parce que an ka délai tɛmɛna an ma se ka kɛ donc Saudiya fana an ka place minɛ an na k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma parce que an ma se ka sara ka bɛn ni délai voilà donc ka d'a kan mais agence an t'u jalaki fana parce que hijidenw fana tɛ bɔ ka na tɔgɔ sɛbɛn kɛ olu ka se ka wari sɔrɔ ka taa nin baara in kɛ parce que fɛn bɛɛ lajɛlen jateminɛ de ye quoi anw fɛ yan premier ministre de ka d'a ye mɔgɔ bɛna fɔ de ko bon ko ni hiji taga kuma sera an bɛ t'i tɔgɔ sɛbɛn o banna pewu mais sisan n'a nana yɛlɛma ka kɛ tan ne bolo ministre ye baara min kɛ kunun ta o bɛ sɔn ka na ni nɔgɔya mais nin bɛɛ la o agence ninnu u sera ka u yɛrɛ la u sera ka a ɲɛnabɔ cogo di a gɛlɛyalen sisan nɔ gouvernement kɔni ka wari sarala donc nin yɔrɔ in na Kasim an profiter maison de haji directeur Abdul Fatah Sise an b'a fo i b'a dɔn Kasim an kunnafonidilaw n'an bɛ to ka mɔgɔw fo mɔgɔw b'a ye k'a fɔ ko dɔ ye fɛn dɔ ci a ma Orange Money na mɔgɔw b'o de ka caya quoi n'o tɛ Abdul Fatah walahi a kan ka fɔ Kasim baara in kanu b'a la a dɔnni b'a la a expérience b'a la a arabukan mɛn b'a la a fɛn bɛɛ b'a la ale de wulila ka taa Saudiya la a ye taga segin min kɛ a bɛ siɲɛ 3 bɔ ka t'u deli ka fɛn bɛɛ f'u ye u ni ale yɛrɛ ka relation kama u y'a accepté donc contrat tɛmɛna ka tila ka yɔrɔ dɔw ɲini ka di agence ma Mina Arafa Muzdalifa donc ka ko négocier ala y'an dɛmɛ salon ta u bɛɛ tɛmɛna hɛrɛ la donc ɲina u tɛna sɔn ɲina u ye kangari da dɛ u ko tiɲɛni yɛrɛ la sinon Niger filɛ Niger ka mɔgɔ ma taa hiji la a ka ca mɔgɔ 3,000 ye o wa min ma taa ɲina parce que u ma se k'a ni contrat in respecté ala ye Mali dɛmɛ ka Mali sauver vraiment directeur ye wuli ka jɔ min kɛ an dafɛ jamana dɔw mɔgɔw nana yan direct ministre la i y'a ye ko b'a ɲɛɲini quoi donc directeur Abdul Fatah a n'a ka ministre kan ka foni yɔrɔ in na ko ka nin wuli ka jɔ in na tiɲɛni yɛrɛ la quoi mais ɲinan kɔni u y'a fɔ bɛɛ ye bɛɛ ka wuli avant le 31 2025 le 31 décembre n'o tora ka tɛmɛ a bɛ kɛ problème ye dɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ ma labɛn non seulement ka tɔgɔ sɛbɛn ani agence fana ka taa Saudiya jamana kan ka taa contrat ninnu bɛɛ valider maintenant o bɛ débat min na sa o ye hijidenw de fo hijidenw de ka bɔ parce que an ka mɔgɔ bɛ min kɛ mɔgɔw b'a to fo sunkalo ka tɛmɛ de ka sɔrɔ ka wuli k'u bɛn'u tɔgɔ sɛbɛn donc agence fana bɛ mɔgɔw de ka wari encaisser ka sɔrɔ ka taa paiement kɛ ni o ye sisan i ma baara gɛlɛya yɔrɔ ya voilà mais komi ko bolikumadɔn voilà donc maintenant sisan ne yɛrɛ mɔgɔw bɔra kalama hali k'a fɔ fɔlɔ tun b'a fɔ ko i bɛ hijida cu mɔgɔ i b'a to f'i fa fo sunkalo ka tɛmɛ ka fɔ ba i labɛn dɔgɔkun nata walima kalo wɛrɛ a bɛ taa hiji la o banna pewu ayiwa an bɛ segin ka taa Makan parce que an y'a ye k'a fɔ baara caman kɛra k'a daminɛ o taali la Madina fo ka taa se a ko kuncɛli ma ɲinan yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ mɔgɔ ɲɛna hiji taga ko la kuma tɛ an y'a ye k'a fɔ nin wagati laban ninnu na mɔgɔkɔrɔba minnu tun bɛ taa kosɛbɛ an tɛ k'olu caman ye taga la sisan Kasim a bɛ ka faamuya an ka jamana nin kɔnɔ fɔlɔ hali ni tun ye nafolo sɔrɔ an bolo hiji ye f'i si ka kɔrɔbaya de o de tun bɛ mɔgɔw kun na quoi mentalité cogoya don mais sisan ko bɛ ka développer technologie silamɛya yɛrɛ bɛ ka faamuya
an y'a dɔn k'a fɔ hali jeunes bɛ se ka taa hiji la o de y'a to sisan maakɔrɔbaw bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ jeunes bɛ ka commencer ka taa o ye avantage ba ye hiji ko la alhamdulilayi vraiment denmisɛnninw ka taa parce que hiji ye sɛgɛn de ka se minɛ hiji ye sɛgɛn yɛrɛ de sɛgɛn don hali b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ bana maa caman bɛ hali dɔw bɛ fatu e tɛ mouvement min kɛ i ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ hali bana dɔ bɛ la i t'a dɔn mais mana ta bila mouvement ba la donc i b'a ye banaw bɛ wuli quoi donc an k'a dɔn k'a fɔ voilà ni se bɛ maa min ye cɛnni yɛrɛ la u ka wuli ka taa hiji la joona ɲinan ta Kasim vraiment ɲinan 2025 hiji alhamdulilahi a ɲuman tɛmɛna que ça soit privé que ça soit gouvernement cɛnni u ye effort ba de kɛ pèlerins ka se ka lafiya gɛlɛya dɔw bɛ Saudiya jamana ko tɛ mɔgɔ segu ye parce que jama ka ca et puis Saudiya ka sariya ka gɛlɛn donc hijidenw bɛ se k'o sɛgɛn sɔrɔ mais agence privée ani gouvernement organisateur an b'u fo ɲina u ye wuli ka jɔ ba de kɛ ɲinɛ hijiko la vraiment k'u fo k'u waliman dɔn o k'o baara la inshallah Kasim ni waati bɛ la ka taa a ka di n ye n ka sekunba ye min ye yan bi k'o fana fɔ mɔgɔw ye parce que i b'a dɔn Kasim diɲɛ sababu ye salon ni ne ye baara in daminɛ salon ne taara bon ye baara min kɛ alhamdulilayi a appréciera dɔɔni maison de aji fɛ ɲinan fana u y'a laɲini k'an solliciter n ye baara min ka segin ka t'o kelen kɛ mais salon ne kelen ka baara in daminɛ n bɛ a monter k'a bila n ka réseau kan k'a bila page kan mɔgɔw b'a ta salon mɔgɔw ye ne wele k'a fɔ Jawara an b'i ka reportage suit Kasim fɛ Maka yen nɔ salon bon an ye salon bɛɛ kɛ mɔgɔw bɛ bɔ hali kana ne yɛrɛ remercier vraiment Kasim y'a joué an y'a lajɛ donc a ye nafaba de ɲɛ hali maa dɔw ye ne wele minnu bɛ plateau sigi Jawara k'i tɛ contrat dɔ d'an yɛrɛ ma ne ko contrat jumɛn ko i kɛlen bɛ ka contrat di Kasim ma k'i bɛ wari di Kasim ma n ko e t'a ɲɛ dɔn bon a ka d'an ye bi fɛn dɔw bɛ yen a ka fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ effort min kɛ a ka dɔn quoi Kasim min sigilen filɛ a kuma tɛ fɔ mɔgɔ kɔfɛ a bɛ fɔ a ka ɲɛna o salon hiji la Kasim ye ne wele di a ko Jawara n y'i ka video ye video in taabolo in diya est ce que i bɛ jɛ diyan n k'a passé wa ne yɛrɛ ne Kasim ka sigi ka kuma ka waati ta n t'a siɲɛ fɔlɔ yan a ma deli ka kɛ o a ma kɛ voilà a ma kɛ o a ma deli ka ɲɔgɔn ye a ma deli ka foyi ne ko Kasim video y'i ta de a ka di ye cogo min na a kɛ ten i ye salon bɛɛ kɛ ka video jouer a ye nafaba de ɲɛ pour que maliyɛnw ka se ka bɔ a kalama ɲinan fana an ta waati selen ne yɛrɛ ye wele n ko Kasim ne kɔni bɛ video in dilan n bɛ n ka téléphone numéro k'a la n bɛ n ka fɛnw k'a la n ka page logo b'a la e b'a ta k'a bila i ka page kan ten tɔ n k'e sigi n bɛ se ka video ci ma n bɛ n ka numéro bɔ a la n bɛ n ka logo bɔ a la i ni jaabi ni kuma min a bɔ ne kɔnɔ i ko non i ka numéro to a la i ka logo to a la i k'a passer ten tɔ a b'a to i bɛ lakodɔn i ka page bɛ lakodɔn mɔgɔw b'i dɔn mais o ye ŋaniya ɲuman de o ma se ka bɔ ne kɔnɔ ɲinan an talen Kasim i bɛ jɛ i ka baara in na Saudiya jamana bɛɛ bɛ e de lamɛn c'est pas de la flatterie hein ka ne to Saudiya la maliyɛn minnu sigilen bɛ yen u bɛ wuli ka na ka ne ka folikan de fɔ ne ye u bɛ ne ni baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi ya o bɛ Jawara vraiment Kasim wele ka pasa ma n'i taara i k'a fɔ Kasim ye i k'a fɔ Kasim ye vraiment Kasim u bɛ na de waati bɛɛ quoi donc i bɛ ka baara min kɛ yan ye responsable maliyɛn ɲɛmɔgɔba dɔ a bɛ Saudiya jamana tɛna a tɔgɔ fɔ a ye ne wele a ko Jawara a ko Mali kunnafoni di sira ka ca a ko mais ne yɛrɛ bɛ Kasim de lamɛn hali ka reportage ne y'a dɔn Kasim ne fɛ donc k'i fo k'i waliman dɔn i k'i timinanja i bɛ baara min na sɛgɛn b'a la dɛ mais walahi e yɛrɛ t'a nafa dɔn i t'a porte dɔn quoi a bɛ ka nafa min ɲɛ parce que kunnafoni tɛ nɛn ka di n bɛ se kuma la tɛ o la crédibilité a k'a sɔrɔ maaw dalen b'i la i bɛ kuma fɔ i b'a fɔ ni tiɲɛ ye i b'a fɔ ni lahalaya ɲuman ye i b'a fɔ ni jamana kanu ye vraiment consulat mɔgɔw ambassade mɔgɔw u bɛɛ de ko k'u ka foli f'i ye k'u b'i lamɛn su u b'i lamɛn tile k'i jija baara in nafa ka bon kosɛbɛ quoi donc Kasim ne yɛrɛ nin baara min kɛ ne y'a ye cɛnni yɛrɛ la i ye dɛmɛ min lase ne yɛrɛ ma parce que ne y'i tɔgɔba de sɔrɔ nin ko in na mais ne dɔn tɛ o e min b'a ta k'a lasi i ka page kan o ye 80% ye walasa maaw ka se ka ne ka image ye Saudiya jamana kan an talen cɛnni yɛrɛ la baara in diyara mɔgɔ caman ye hali arabu minnu bɛ yen nɔ minnu b'an ye an bɛ filmeliw kɛ an ka baaraw cogoya diya u ye occasion dɔ yɛrɛ nana u y'u profiter ka kadoni dɔ di ne yɛrɛ ma cogoya min na ka se k'an encourager an bɛ baara min kɛ Saudiya jamana kan donc tableau dɔ don u y'a di ne ma walasa ka se ka an b'a yira caméra la voilà ka se ka an apprécier an bɛ ka baara min kɛ k'a baara ka ɲi nɔ vraiment c'est bon. Maintenant ne yɛrɛ kelen ka cadeau in sɔrɔ n y'a ye avion kɔnɔ a yɛrɛ bɛɛ jɛgɛ carton bɛɛ sɛgɛnna avion kɔnɔ voilà donc maintenant ne ye a dira ma dɔrɔn n y'a ta k'a lajɛ n ko Jawara diɲɛ ko bɛ sababu di mɔgɔw bɛ i lamɛn i ka baara ka ɲi nka dɔ de b'a passer
dɔ de b'a jɛnsɛn diɲɛ fan bɛɛ fɛ kado in dira ma dɔn n y'a bɔ carton kɔnɔ k'a lajɛ k'a mɔntɔn k'a bila kɔnɔ ni ala ye ɲuman se yan n bɛna ni kado in ye ka n'a bila an ka studio kɔnɔ jani kado in bɛ sigi a kɔnɔ a ka to yan parce que kado ni yan de kan ka tɛmɛ ne kan Kasim i ye ɲuman min kɛ k'i fugi i m'a kɛ i y'a kɛ jamana di parce que ka kunnafoni ta k'a passe dɔrɔmɛ kelen ma d'i ma tama ma d'i ma fi sabililayi fu bɛɛ t'o kɛ dɛ dɔw y'a fɔ ne ko Jawara i tɛ fɛn d'a ma an ka passe dɔw y'an wele ko an ka wari d'u ma ko an ka fɛnw passe ne ko non ko Kasim ma ne tɛ Kasim e tɛ min Kasim ma de ka ɲɔgɔn ye hali ka kuma nka b'a ta baara kanu b'a la jamana kanu b'a la a b'a ye k'a fɔ kunnafoni ka ɲi a b'a di silamɛw ma a b'a di maliyɛnw ma donc n'an ye bonya sɔrɔ o kɔnɔna la an bɛna ni bonya ye m'a di e ma dɛ mais a bɛna sigi studio in kɔnɔ yan nɔ nin cadeau in ka to yan nɔ a ka kɛ souvenir ye ka bila vraiment ala k'i yɛrɛ ta don yira an na inshallah donc cadeau filɛ kasi i b'a sigi a bɛ to yan voilà a ka to yan inshallah voilà an balimaw aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ bɛ cadeau la min y'an balimakɛ Jawara ye a ka hiji taga senfɛ a ye nin de sɔrɔ a ko ko komi an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale fana nana a y'a ŋaniya ko k'a to jani kɔnɔna yan n'ala sɔnna a ma an b'a to yan ni mɔgɔ nana an b'a fɔ ɲɛna fana a sɔrɔla kun min na a nana kun min na keba pour que bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a ye cogo min na ka ɲɛ Jawara an b'i yɛrɛ fo parce que i b'a dɔn k'a fɔ ko an ka baara in kɔnɔna na mɔgɔ minnu kuntilennaw ye kelen olu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'u bolo di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ ɲɔgɔnnaw sigi sen kan min b'a to jamanadenw bɛ bɔ degun caman kɔnɔna na fɛn o fɛn bɛ mɔgɔ fa k'a sɔrɔ i ma nafolo d'a ma o ye kunnafoni parce que e yɛrɛ ye sɛgɛn dɔw kɛ anw yɛrɛ bɔra a kalama solika wuli aw taga don min na a ma nɔgɔn mais ne nana se yan ne y'a sɔrɔ i y'a video monter k'a bila dɔw ko ko mais n ko nin b'a kɛ cogo di n ko sisan b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ sunɔgɔ la n ko mais n ko i b'a sɔrɔ ale bɛ tila dɔrɔn a b'i kɛ montage kan donc an b'i fo baara kɛcogo ɲuman na surtout danaya min donna ani ɲɔgɔn cɛ i yɛrɛ ye min fɔ mɔgɔw tulo b'a la o mɔgɔw tulo b'a la parce que a bɛ caman tun ɲɛna ko contrat de bɛ yen ne yɛrɛ ma sɔn ka hali a dɔw jaabi ne bɛnna video caman ma k'ale makan taga k'an y'an sen don fana ko ka fana kɛ wari ɲini bon ala bɛ mɔgɔ dɔn ka tɛmɛ a banna quoi a banna vraiment i nana bi a ni cɛni bagaji ala k'an to ɲɔgɔn ye inshallah vraiment bon kɔni ye min ye k'a ɲini maliyɛnw de fɛ Kasim maliyɛnw ka bɔ hiji kɔni cogoya nin y'a changelen ka ban déjà ni ye ŋaniya ta hiji lancement kɛra kunu ka ban déjà n'i bɛ fɛ ka taa maa min ka hiji wuli ka taa dès maintenant i ka taa tɔgɔ sɛbɛnw kɛ cogoya min na an ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ o ye lancement fɔlɔ filanan ye mun ye k'an ka minisiri fo Dr Mahamadu Kone an b'a fo a ka kɔnɔnajɛlɛya la quoi Kasim ka d'a kan ne yɛrɛ ka se yen nɔ a sababuya bɔra ale de la ale de y'a ɲini fɛ an na i segoni ye min ye n'a kɛ an ye an fana segoni ye min ye an b'a la k'a kɛ k'a fo maison de aji ɲɛmɔgɔ Dr Abdul Fatah Sise n'ale ma i bisimila ka ɲɛ k'i kanu baara in a tɛ ɲɛ an b'a fana fɔ ka timinanja la maison de aji mɔgɔ bɛɛ agence privée fana ɲina an y'olu ka kunnafoni fana di an y'a ye k'a fɔ an bɛɛ ye maliyɛn di wala an wulila ka s'u ma fana o fana ye ko nɔgɔya an bolo kosɛbɛ donc agence fana an b'u fo oui alhamdulillah tiɲɛni yɛrɛ la oui caman ye weleli kɛ dɔw yɛrɛ tun b'aw ka video sɔrɔ mais an k'u ka taa page kan i y'a ye voilà i y'a ye bon an bɛ ka nin baara in kɛ sans condition Kasim n'i ye mɔgɔw ɲininka mɔgɔw fana b'a bolo k'an yɛrɛ fana ko compteur de fana b'aw yɛrɛ bolo parce que i b'a dɔn ko Jawara Mali problème ye min ye yanni nin fanga in ka na mɔgɔ minnu tun bɛ waleya dɔw kɛ n'u tun bɛ wariba sɔrɔ a la olu bolo bi bɛɛ bɛ k'o ɲɔgɔnna de kɛ mais o tɛ k'o tiɲɛ de dɔn kan hali kuma la i bɛ nɛni i bɛ dɔgɔya o kun dɔrɔn de don e bɛ taa ɲini yɔrɔ o yɔrɔ o si tɛ a bɛ fɔ de dɔrɔn ninnu bɛ ka nin koba in kɛ e ye e bɛ ka nin wariba in sɔrɔ bon ala b'a dɔn min don quoi c'est pourquoi i m'a ye mɔgɔw bɛ sɛgɛn u b'a dabila mais i ka kuntilenna i bɛ to de kan nin fana anw seko de ye jamana ko la quoi an tɛ sɔrɔsi ye an tɛ se ka marifa ta mɔgɔw bɛ mun sɔrɔ u b'o de sɔrɔ miiri e bɛ k'o sɔrɔ sisan bon olu tɛ se k'a faamuya k'a fɔ k'e bɛ k'a kɛ i faso kama quoi mɔgɔ tɛ se k'o faamu quoi mais ala k'a ɲɛ k'a d'a ma walima dɔ vraiment Kasim ka appel fana lancer mɔgɔw ye aw bɛ baara min na ko n ka dɛmɛ quoi a bɛ nin baara min na wallahi aw kan ka dɛmɛ surtout minnu bɛ k'a kɛ ka ɲɛ kunnafonidilaw maaw seko ye min ye u k'a kɛ quoi u k'a kɛ i b'a kɛ jamana ko de ye parce que ni kunnafoni tɛ foyi tɛ ɲɛnabɔ vraiment k'aw fo jani baarakɛla bɛɛ ka bɛɛ fo ka bɛ walima dɔ ka dugawu kɛ san caman ta ala k'a yira na inshallah donc o de kun Kasim ka bɛɛ fo ka bɛ walima inshallah merci vraiment n bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoni na aw yɛrɛ bɔra k'a ye sisan min ye hiji taga kibaruya ye bɛɛ k'a bila i kunna yanni 31 décembre 2025 cɛ
o k'a sɔrɔ hijitalaw bɛ tɔgɔ sɛbɛnna n'o tɛ ɲinan ta Abdul Fatah tɛ se ka taa ni ka segin 2 kɛ tuguni dɛ an bɛ bɛɛ fo Ibrahim Jawara k'i yɛrɛ fo maa maa bɛ yen n'u tun sɔgɔlen don an na nin waati na k'a bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baroux restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔla kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira.